Faslun, nin farawaziya ye, fi nifasi, o bɛ kuma bangejoli kan. Wa nifasu, bangejoli, kal hayidi, o ye ni hayida joli bɛɛ lajɛlen kiiti bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye, fi manihi, hayida joli ka baliliw la. Bimaana hayida bɛ muso bali ka ko o ko kɛ, ni bangejoli bɛ muso la, a bɛ muso bali k'o kɛ. Hayida bɛ muso bali ka sun, hayida bɛ muso bali ka seli, hayida bɛ muso bali a ka alikaba munumunu, hayida bɛ muso bali a ka maga kuranɛ na, hayida bɛ muso bali a ka don misiri kɔnɔ. Ni bangejoli fana bɛ muso la, a tɛ daga a ye a ka seli, a tɛ daga a ye a ka sun, a tɛ daga a ye a ka alikaba munumunu, a tɛ daga a ye a ka maga kuranɛ na, a tɛ daga a ye a ka don misiri kɔnɔ. O tuma na fɛn o fɛn bɛ yen n'a y'o fɔ ko ni muso bɛ hayida la, a tɛ bɛn muso k'o kɛ, n'a bɛ bangejoli fana na, a tɛ bɛn a k'o ko kelen fana kɛ. Ani muso hayidatɔ ka kiti bɛɛ lajɛlen ye kelen. A tɛ daga muso hayidatɔ a cɛ ka s'a ma suna ni farida la, a tɛ daga muso bangejolitɔ a cɛ ka s'a ma suna ni farida la, fo a ka ko, fo joli ka tigɛ. Joli in fana tigɛlen t'a daga a cɛ ye dɛ, fo a ka ko. Wa aksaruhu, bangejoli sɔnjama, situna yawman, o ye tile 60 de ye. O ma dun kuma in kɔrɔ b'a jira muso mana jigin, joli bɛ se ka bɔ muso la fo ka taa se a bangenen tile 60nan ma. O tuma na a bangenen tile 60, joli o kɔfɛ, joli min bɛ na o kɔfɛ, o ye bana joli ye anw ka mazabu la, n'o ye alimami Malik ka mazabu ye. Fa iza inqata addamu, ni joli tigɛra, qabla ha, ka kɔn tile 60 ye, muso jiginna, joli tigɛra k'a sɔrɔ a ma se tile 60 ma, walaw fi yawmil wiladati, hali n'a y'a sɔrɔ muso jiginna don min, o don kelen muso ka joli tigɛra, igtasalati, muso in bɛ taa i ko, wa sallati, a bɛ seli. Musow k'u janto nin yɔrɔ la. Muso caman de b'a bila i kun na ko fo tile 40 ka se, ɲɔni i tɛ seli, i tɛ sun. Ayi, o tɛ. Seli ani sun, a bɛ joli min bɛ ka bɔ i la, a b'o tigɛli de nɔfɛ. Ni muso jiginna don min sɔgɔmada fɛ, o sɔgɔmada kelen ni joli tigɛra, a wajibiyara muso kan a ka taa ko, a wajibiyara a kan a ka seli. K'a fɔ fo tile 40 walima tile 60, o tɛ dɛ. Muso jiginna tile kelen min na, a joli tigɛra o tile kelen na, wala tile 2, wala tile 3, k'a sɔrɔ a ma se tile 40 ma, wala a ma se tile 60 ma, sariya ko a ka taa janaba ko kɛ, a ka seli muso sanuma tɔ bɛ cogo min na. Kiti o kiti b'o kan, o bɛɛ b'a kan. Fa iza awadaha damu, ni ale jiginna, joli tigɛra k'a sɔrɔ tile 60 ma se, ale taara, ale y'i ko ka seli daminɛ, ka sun daminɛ, o kɔfɛ joli tilala ka segin ka na ale ma, fa in kana bainahuma 15 yawman, n'a y'a sɔrɔ joli tigɛli min kɛra o fura ani joli kura min nalen filɛ a ma, o furancɛ bɛ tile 15 bɔ, fa aksara, wala mun ka ca tile 15 ye, kana sani haidan, o tuma na joli filanan min nalen filɛ a ma, o bɛ kɛ haida joli de ye. O misaliya, muso jiginna bi, joli tigɛra bi tile kelen in na, muso y'i ko, a ye seli daminɛ, a ye sun daminɛ, muso sanima bɛ baara o baara kɛ, a y'o bɛɛ daminɛ ka tile 15 ɲɔgɔnna kɛ, joli ma na ale ma, ka tile 20 ɲɔgɔnna kɛ, joli ma na. O kɔfɛ, tile 15 kɔfɛ wali tile 20 kɔfɛ, joli nana ale ma. O tuma na a kana fɔ ko joli filanan min nalen filɛ, k'o y'a ka bangejoli dɔ ye dɛ. Ayi, o ye hayida joli de ye, o kiitiw tɛ kelen. Wa illa, nka ni a tɛ joli, a tɛ tile 15 bɔ, dumma, o bɛ joli in kafo, ilal awwal, ka taa joli fɔlɔfɔlɔ ma. N'a y'a sɔrɔ muso jiginna bi, joli tigɛra bi, a ye dɔgɔkun kelen kɛ, a bɛ saniya kɔnɔ. Dɔgɔkun kelen bannen kɔfɛ, joli wɛrɛ, joli tilala ka na a ma tun. A kana fɔ k'o ye hayida joli ye dɛ, ayi, o bɛɛ ye bange joli kelen de ye. An ko de, ni joli tigɛra, a y'i ko ka saniya ka tile 15 ɲɔgɔnna kɛ. Tile 15 kɔfɛ, joli nana a ma. An ko o joli min nana filɛ a ma nin ye, o tɛ bange joli ye dɛ, o ye hayida joli de ye. Nka ni joli tigɛra sɔnni ka joli filanan na, o ma tɛmɛ, o ma tile 10 bɔ, wali dɔgɔkun kelen, tile 8, tile 9, tile 10, tile 11, tile 12, joli tilala ka na a ma, ayi, o bɛɛ ye bange joli kelen de ye. A bɛ fara o kan, wa kana min tamami nifasi. O tuma na, o bɛ kɛ bange joli dafalan ye. O tuma na, nin ye bange joliko ani hayida joliko, nin ye o kuma bannen ye lagidaratigi fɛ yan. An bɛna don mun na, o ye seli wagatiw ye.